Maléon, folie temelengo amedo anga sujet là. Aba kalama ko blebele bado kera bi. Tellement o ko inga bon. C'est-à-dire, Choguel ga nali nouvelle. Ay mo yere la ina oko. Maléon, madame me laba madame o ko blebele ba folo la ka laba Choguel ga discours la Choguel ga nali la. Aba kalama ko usine blebele ba fla de bena jo Mali kono. Moribo Keita kwe bara bla niveau mina. No de ka usine créé. Usine munu be coton yelema. Ka coton e filature. Anga coton ngana botuguni à l'état brut. Anga coton na fora coton me bo en feya. Anga premier producteur africain. Ka foko coton. Ka tise ka ba yelema ya. Kori tise ka ba yelema. Anga kori be bo de kata ba yelema ka. Ke bazé jamana warela. Na ba yelema na ka ke bazé jamana warela. Obe klaka na fere en ma très cher. En yere tise ka anga kori sa. Anga kori bara kele an tise ka sa. Asimi Nia Takalai, ay chinois reçoit, ay Chine ambassadeur reçoit, aba kalamakou nanani projet bafla de, ka usine belebele bafla, usine de filature du coton, noye usine belebele bafla e, coton filature, ka coton elema ka ke gari, ka coton elema ka ke lenoué, pour que oloube se ka ke fini, oloube se ka ke bolay, oloube se ka ke anga tissu ye. Ko usine belebele bafla de bena job. Tchembalma ni ko bayre. Transition qui to gele akono ka usine fla job. Aba kalama ka usine kele. Ko folo obe job kuchala. Usine flana ko be job Bamako. Kona usine joram balmao. Ay partage boyan. Koni usine njora aba kalama ka fo. Ko plus de 5000 emplois ay ni lamere. Emploi Badourou Yoron. 5000 emplois. Emploi Badourou. Bara Badourou ko de bina le créer. Bolmo, non seulement Mali baka war soro, Mali be nafa soro, Mali coton, Mali be do yelema la ba kalama ko coton me bo Mali la. Ko Mali te ali 10%. 10% ba kalama ko Mali te alo yelema. On mega coton bode, on ne bega dien la balo ka an yere bla dinga kono. Ame coton senekata di dien mo ma me on yere te coton la bara. On ti sega jin san adaga gele alors ga nga coton ne bega jine. On ti sega bazen do bazen daga banon ka sababu ga adaga gele alors ga nga coton ne bega bazen. A anana kanaye gouvernement bega fusiri odana bila kote ne mena ne be nkuma fo. Mo sira flatter il sega Mali développer numéro Keita ka chemin te. Moro Keita ka chemin te dore il faut revenir aux sociétés d'état. État ka société o. Fanga segingana orela wa état yanga kmame ko usine ba flami menajo ni atagale kelemeke Bamako kelemeke kuchala a usine na Mali ni chinois de bena jega barake wa ba dogo mi akabako ya ay vidéo partager ba don état e monnaie do bonne la monnaie nsega lakali we monnaie do bona a monnaie netiseka alakali iba do o emune ya mbalma o mena anyefo awie ay vidéo partager aba kalama usine flamunu mena jo Mali ni chinois de tado mais aba kalama ko Mali be 85% nyon ko 85% nyon ko de bena ke Mali taille. Est-ce que vous voyez à peu près parce que CMDT allez ni chinois au lieu de bena djega société ingla au lieu de bena djega société mbara comme Mali bena à peu près 85% soro balma o korte société yantaewa chinois bena au lieu be fitini ndoro ne soro na yele maka ke coton ngari chinois ba ta au lieu be tanai est-ce qu'il y a famu au lieu tanai chine ou ta yele maka ke fini ni fenrowe mais déjà be yele Mali mkea Mali be tono bade ne soro folo coton na be 10% ni coton me boisi ça keme sarala tant an se wodrone yelema o yanga mo yere be kori munum parata ni munum be ke bokolai mais zeina amna min yelema abena bisabala donc don do al no ga srama biduru soro ou be bioro mais bisaba ko jibe do kola dondoni ni usine fla na implanté ni usine fla ga barake est-ce qu'il y a vraiment ni usine fla ou va continuer à fonctionner gagnant
dans les jours à venir u bɛ se ka yɔrɔ wɛrɛw dayɛlɛ ni yɔrɔ wɛrɛw dayɛlɛ la an ka coton yɛlɛmali an bɛ bɔ 30% na an bɛ na 40 la an bɛ na 50 la Mali bɛ diya Mali bɛ ka industrialiser Mali bɛ ka kɛ maliyɛnw sago ye nin b'a yira k'a fɔ Mali kura ko a kana aw jigi tigɛ nin b'a yira k'a fɔ Mali kura ko y a de l'espoir est-ce qu'il y a faamu nin b'a yira k'a fɔ an kun bɛ ka min demander société d'état société ka kɛ état ta ye état yɛrɛ de ka pourcentage sɔrɔ ka Mali minɛ ka bɔ société multinationale n'olu de bɛ bɔ n'an ka nafolo jamana nafolo fanba ye ni Mali feerelen bɛ o société multinationale minnu ma n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛna kɛ sababu ye caman bɛna bɔ olu ka influence la parce que an b'a bisigi k'a fɔ ni Mali ye nin sɔrɔ 85% an bɛna demander dans les jours à venir sanu fana la an ka 85% sɔrɔ lithium na an ka 85% sɔrɔ jama la an ka 85% sɔrɔ argent na an ka 85% sɔrɔ ni ye dynamique dɔ de natɔ ye ko dɔ de natɔ filɛ nin ye n'an continuera ta saraka t'a la Mali bɛ développer maliyɛn bɛɛ n'an sera ka nin rythme maintenir i tɛ chômage ko kuma mɛn a jateminɛ 5000 emplois usine bɛna jɔ a mɛnlen san 2 ka se san 3 ma usine bɛna jɔ a bɛna baara daminɛ n'a ye baara daminɛ denmisɛnninw c'est-à-dire ni Mali kura la quoi mɔgɔw b'u ban baara la o dɔ bi c'est-à-dire i b'i ka ɲɛna i bɛ n'i ka choix de kɛ quoi non ne tɛ nin baara fɛ non nin baara de ka di ne ye non est-ce que y'a faamu ne ka nafa bɛ nin baara de la a b'a kalama ko bɛɛ de bɛna baara sɔrɔ bɛɛ de bɛna baara sɔrɔ a b'a ye k'a fɔ bɛɛ de bɛna nisɔndiya a bɛna ye dutigiw ka wari bɛ mɛn u bolo kɔnɔna la parce que lafiya bɛna adamadenw bɛna lafiya de santi ɲɛ sira min ye non nin ye koba ye dɛ CMDT directeur ka foni yɔrɔ la gouvernement ka foni yɔrɔ la jamana bɛ jɔ tan an bɛ ka nin kuma de fɔ o de la n'a ye gouvernement critiquer a kana dimi n'a critiquer an b'a a ɲalen de fɛ bon u ye nin baara ɲumanba in de kɛ maliyɛnw mɔgɔw kun tɛ nin dɔn bon ka nin ko kɛ koba ye nin ko kun bɛ yen mɔgɔw yɛrɛ kun tɛ k'a jate n'anw ma bɔ réseaux sociaux kan ka nin ko fɔ maliyɛnw k'a dɔn ko min bɛ ka kɛ o de la les forces du changement saraka t'a la état ɲini an n'u ka baara kɛ billahi u ta ye fasoko de est-ce que vous voyez u ta ye fasoko de non ICOMA an ma ɲinɛ a kɔ ICOMA ta bɛ na dans les jours à venir an bɛna ICOMA fɛnɛ ka combat kɛ ni Ala sɔnna c'est-à-dire usine ninnu bɛɛ wallahi an bɛ fɛɛrɛ kɛ Modibo Keyita ye usine fɛn fɛn to yen an bɛ fɛɛrɛ kɛ a usine kelen-kelen bɛɛ ka wuli o tɛmɛnen kɔ filanan an y'a ye an ka wɔrɔba nana an ka belebele nana n'o ye Choguel Kokala Mayiga a nalen ani Asimi Goyita ye ɲɔgɔn ye son excellence juguw siranna juguw yɛrɛyɛrɛla juguw commencera ka paniquer bi a kɛra ko sukɔnya de kɛra Mali kɔnɔ a kɛra est-ce qu'il y'a faamu i ko koba silence de kɛra mɔgɔ caman dabali banna mɔgɔ caman ta tora u kɔnɔ minnu kun bɛ ka miiri Choguel bana y'a da Choguel a bɛ ta a bɛɛ ye Choguel ye il est revenu vraiment plus combatif plus en forme qu'avant Choguel nalen ani Asimi kɛlen ka ɲɔgɔn ye a ye discours min kɛ a ko malidenw k'aw kana jɔrɔ malidenw aw jigi kana tigɛ ko Asimi ka wagati de sera Asimi ka génération a ka discours la a bɛ ka génération de fɔ à 3 reprises ko Asimi ka génération colonel Abdoulaye Mayiga ninnu ka génération k'olu de bɛna Mali bɔ bolo la k'ale bɛ nin génération in fo ko nin génération min banna jɔnya ma nin génération min banna est-ce qu'il y'a faamu Mali ka kɛ batɛmɛsira ye nin génération min y'a ka souveraineté demander a génération ko colonel Abdoulaye Mayiga Asimi ninnu ne Amara Sila ninnu b'o la Seku Tunkara ninnu b'o la Belle le cerveau ninnu b'o la o génération min bɛ ka wuli ko o génération in k'u ka continuer u jigi kana tigɛ k'u bɛ baara min na k'u ka continuer a fɛ ko saraka t'a la ko Faransi bɛ gɛn nin gɛncogo de la an balimaw a ye nin discours min kɛ espoir dɔ b'ale la jigisigi dɔ b'ale la o jigisigi yɛrɛ kun tɛ anw na n y'o de fɔ n ko ko dɔw bɛ anw kamana gan ko dɔw bɛ anw kamana gan ja a dɔnbaga ŋanaw jaw tɛ wara kamana gan ja ne ma kuma in fɔ n ko Choguel tilalen don a ka plan bɛɛ la wa a bɛ Mali mara fɛrɛ min na san 1 san 2 san 5 san 10 a kan ka Mali marali min kɛ ko Choguel tilala baara bɛɛ la wa ne ma kuma fɔ aw ye wa an m'a discours mɛn a da wa a ko k'a bɛ Asimi ka baara de la k'a bɛ Asimi ka ci de la ko Asimi y'a bila baara min na ko génération kura min bɛ yen
ko génération in ngana jigitige ko ni génération in de bena Mali libérer ko ni génération in de bana joyama ani ma yira che ay fierté la segama anga fierté la segama shogeli yanga combat don shogeli yanga combat don shogeli ya don ame senga mina shogeli ya don jeunesse be ka kele minge ni jeunesse ab mogo be se ki jigi daninga ni jeunesse espoir be ni jeunesse avenir bala ni jeunesse de bena France genga bo anga administration na nunu de bena France ka baraba ka multinationalu nolu keleme ka anga société ta otage la ka anga jamana ta otage la ni génération de bena ke sababu o bara ko banka dansi ko la ako ko abe kaga bana kono ko asimi mago do ala o la mogo be kuma chama fo donc mala ko sarasu chunae mogo ko sarasu chunae ya fa delle sona be asimi jurumun soro nama ya fa delle asimi fa ba jurumun soro de parce que chama tara ko asimi chunae alors que ayera bora ka fo ko asimi bana konna la yoro bana baga to souvent ibe ke état do la imanga ye ko asimiya ale protéger asimiya sutura e che mogo do be bana tigiti sutura de ko me asimiye fereke ka sutura e ma ya kuntunne no mogo la mogo shinya ma da shogel kan aga segana fien bola mogo shi tise ka bo ke shogel ka be ye ko chejugula John Oke John Barake o c'est une excellence asimi ça de ni min nana ni min kera domina ango tigi fo ka wale nyumando asimi o barake ni mba ira asimi jigi be shogel ka akwa aga banala ko Joe ni Malik Joe ani Sadio Kamara wage Ismail wage Morbo Kone ko nunu ngume je dongodo okumta boale a Mali on yera kunten kalamare ko dongodo ko Morbo Kone Sadio Kamara ato Malik Diaw Ismail wage ko kato aga segena fien bola ko je dongodo ko nunu me do aka obe aka obeta fo obeta kuma duma mfoye obeta aklisigi donc nimba ira ka fo ni unité signe ni ay shogali en kuma fo balmo ni discours koroba ira de kanga nyoko mene ay ni kuma mi fo kan bega kerefe ko dabla ko ni min kera mina amu itokola iga kun sino ko kera onare sari la jaba sugu bedara anka ko sugu bedara anka on décourager anga bo fanga ko me ama bo fanga ko en même temps shogeli am wale yumando kan kumbeli minga Abdoulaye Maïga la ka Abdoulaye Maïga buya pendant que alete angu mega alete deme chomna ay Abdoulaye Maïga demete ka bo génération info ko Abdoulaye Maïga e chimindi onina ka e mona de boale la akera le ma fierté de kabra le a chi manga me ka to ka segena fien bola ko fuka fari funi ko Abdoulaye Maïga ka to dona Mali histoire la génération de Assimi a comme la génération de fort oba ira l'histoire du Mali est en train de s'écrire aba kalama Allah maf c'est-à-dire on a foi sur mais histoire mi mega sebe la génération de Assimi la génération du colonel Abdoulaye Maïga on fait la génération qu'on a là au munu mega nchi au ba génération qu'on a là avec de histoire là ko Abdoulaye Maïga Assimi on clair là un Français ou colombien en clair là un Français ambassadeur gain en clair là en ngoni tambo été ton Mali kono en clair là principe de réciprocité o yira en clair là un tout Mali kono ka ti di sedaoma en clair là sedao mo blaga na kuba on baga ko soldat do ba mbolo kanga blango ngantake en de clair là antara karta fo onina que la France nous a abandonné en plein vol la génération de Amara Sila la génération de Assimi Goïta, la génération Niatagale de Abdoulaye Maïga, la génération de Ben le cerveau Sirigi Kouyate nous, Amara Bachili Segou Tungara nous, Ana Yona Chaman Jobala nous, la génération de Francis Malo, ka Francis humilié, Chogeliad. C'est-à-dire, discours y'en fa quoi. Discours y'en fa. Mais à discours mi fort. Mais en bébé il y a discours qu'on parce qu'en moi qui là, amega keleminga ina keranga génération go an wakilla fanga aklitana an wakilla obega koke fanga yere des fois obega tan yere contrôle anana kana kuma min fo kuma ya ndusukun salo kan akliu salo kan dusukun tomi ka yirana
on va continuer combat on a décourager parce que déjà une génération créera mali génération croix génération même bega fanga créer ko ja ka créera on bebo génération ko nala ah ngala yo nege o la mo bla place la mo mbado no shogel wallahi aba place mérité aba place mérité aba place rien que kuma drona aflega mo cœur apaisé ka mo cœur salo ni shogel kuma fo an ma kalama ko malik jaw nunu ngumta ko malik jaw ni moro konen nunu ko dongo do ko ngumta shogel laya na kuma fo eska ma kalama aw kuma min fo o kuma en koro de bala o kuma en koro de ko mali wa yo mene akana miri mogo be fanga bolo nunu na ni wati ambe bolo be yo bolo main dans la main ni aw yo mene sanfé duguma aw fana ka yo mene aba kalama abe fe kan discours de fort balmo il y a de l'espoir jigisigi barabe donc shogel be na barada mene probablement lundi mais même mi na autorité au fait na ye barada mene abna gouvernement misiki ala kama uga to aka gouvernement siga dale même ngomina a sonne même ngomie abe ngomi barage nodo aka la ga gouvernement sikiti parce que gouvernement mi mena siki aba kalama ko a gouvernement a dan kalo fla de a te critiquer kalo fla ni malien ma fin malien ma a critiquer wani malien ye kuma ko la a anjidat na gulo fare donc a to aka meru sigi a to shogel gouvernement na ka a dale memunu na a sonne memunu ya golu reta akera mogo men gouvernement na akera mogo munu be fort du chaiman na akera mogo est-ce qu'il y a fomu alube jamana koga ku takana u ka barake u ka ke ala kama u ka champ libre dama no champ libre dama ni farafina bema kule mali la ka tegena wallahi an fana nga chokoroba abe jamana marado abe jamana jodo ou abe mogo valeur don a detemne ay discours inflani kambe fari funi discours inflani o ko jeune femme be kelela ko gouvernement ka ya don bi Malien be kele mina faso ko kele do Malien be kele mina fu kele te jamana a doué bia mo flamme fo ko ngera génération kele di un combat de génération et che Malien angana son anga génération combat e juru de do ankana anga génération combat ala kama angana so aka échouer ay juru de do ankana kayira c'est comme si ça on ne be kana Mali libéré non nga génération anji jamais te memoro ke tala c'est comme on ne be kana indépendance yere d'ici ça tene ko bayre ay bara bare day ay dunin bare takada anga génération ka wani ala sona anga génération ambe doni ani défi wallahi ama relevé balmo ante vidéo jan amba obla assalamu alaikum